An fintigilakaw ka baara sira min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko opération dugukolo ko olu ye wulikajɔ kɛ ka bunteni wale ka o ta ka banbagaci wale maaw sɛgɛrɛ sankaw olu fɛ yen nɔ an bɛna an da don la ko walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka sanuko bunakun ka yiriwa caman o taara ka o don baaraw la ka kɛ ni ɲinan san 2026 ka yira k'a fɔ ko faranga min taara ka o kɛ san tɛmɛnen baaraw ni ɲinan ta cɛ ko n'o ta kɛmɛsara kuru 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o de taara ka o kɛ ɲinan san kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye ni an ka sanu bɔli bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ fo tɔni 23 ani buruburu 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la an bɛna an da don la walawala k'o da aw tulo kan ka kɛ ni bi juma ni o bɛ bɛn utukalo tile 21 san 2026 aw ye aw dan ka se bi kunnafoniya ale bɛ dayɛlɛ ni an ka wolomasiri tabaw ka kunkan ko kibaruyaw olu ye halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina jamana ka lakanani ko bunakun kan wulikajɔ belebele o talen bɛ an ka cɛdenw fɛ minnu ka baara bɛnbɛn opération dugukolo ko o ɲɛnabɔli bunakun kan ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ ko o taara ka o kɛ walasa fɛn min kɔni banbagaci kɛlɛ ale bɛ se ka kɛ ka yakubaya anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na an ka wolomasiri tabaw olu fɛ o nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka fintigilakaw ka ɲɛma kumalaseda ni o ye état major général ye ale ka lasejolenw ye ka kɛ ni utukalo tile 20 ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ an ka wolomasiri tabaw ka lahalaw olu kan min na ni a ye a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen ko baara ko o taara ka a kɛ kilomɛtiri 35 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sankaw olu fɛ yen nɔ ka bunteni wale k'o ta ka o kɛ banbagaci wale maaw olu la a tilala tuguni k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw la ko ka kɛ ni arabadon ni o tun bɛ bɛn utukalo tile 19 san 2026 in na ko ka kɛ ni lakɔlɔsili jurujan ye an ka wolomasiri tabaw fɛ o kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ka daga yɔrɔ min kun bɛ yen nɔ ko o yɔrɔ kɔni nakodɔnna ka kɛ ni fɛn min kɔni an ka yɔrɔ min bɛ yen ni an ko o ma ko Kilempo fɛn min kɔni ni o bɛ Bajangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye bunteni wale ko o taara an ka wolomasiri tabaw fɛ ka o ɲɛsin fɛn min kɔni ye banbagaci wale maaw ma ni o kɛra sababu ye banbagaci kɛla maa 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni ni u bololaminɛw kɔni tora o gɛlɛya la o nasiraw fɛ fɛn min kɔni fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ale lase kɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko mɔgɔw ka u ka danaya ka o talen ta ka o sɔgɔ an ka wolomasiri tabaw la ka kɛ ni banbagaci kɛlɛ in ye k'a bɛ kɛ fo ka se a danna jamana la kana ale ka se ka sabati cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka dugu jukɔrɔ nafoloko ye yakubayali bɛ se ka na o kan cogoya min na o bunakun fɛ k'a fɔ ko baarasira ko o taara k'a bila sen kan an ka fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw fɛ ko o ye tɔnɔbɔli kɛ o tɔnɔmabɔ bɛ na fɛn min kɔni ye an ka sanuko nasiraw olu ma ko fɛn min kɔni ye n'i ye a ta k'a lajɛ kɛmɛsara kuru 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o de farala a kan san 2026 o kɔni baara daminɛ minnu taara ka o kɛ o nasiraw olu fɛ ko o kɛra sababu ye an ka fɛn min kɔni ye sanubɔ dagaw la k'a fɔ ko bɔli min taara ni ka o kɛ sanu na ko bɛ taa i jɔ tɔni 23 ni buruburu 5 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko o bɛ tali kɛ ka kɛ ni salon ko ta ye ni o tun bɛ bɛn san 2025 ma o wagati kelenw na ko fɛn min kɔni tɔnɔ min taara ni ka o bɔ ko o bɛ taa i jɔ 18 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko farankan belebele ko o taara ka o kɛ o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka ɲɛmaaw ye ko u ye nisɔndiya kɛ o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ baara minnu ni olu taara k'a bila sen kan ko olu kɔni ye tɔnɔba bɔ ka yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara daminɛ la ɲinan san kɔnɔna na ko kun kɛn bɛ ka jigiya k'a fɔ ko an bɛna tɔni 21 ani buruburu 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o de kun bɛ nasɔrɔ ka yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni an ka sanubɔ dingɛ min bɛ foko la ko o kɛra yɔrɔ fɔlɔ ye min ne ale sera ka tɔnɔ caman ni ka o bɔ o nasiraw olu fɛ fo ka taa se lulonguto ma ko o nasiraw olu fɛ ko baaraw olu taara ka kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na walasa hali bi fɛn min kɔni ye an ka jamana ka sɔrɔ sira o ka se ka bonya cogoya min na ka kɛ ni a ka dugu jukɔrɔ nafolow bɔli nasiraw o ye o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan halisa an bɛ to sɔrɔ bosonko nasiraw olu fɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jagoko ni bayɛlɛmali nasiraw ma ni o ye Musa Alasani Jalo ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ ka kɛ ni kununko alamisa o ye ni o kun bɛ bɛn lasigi ta ko 31 n'a ma ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye tajiko ɲɛnabɔli bunakun ka jamana kɔnɔna na min na ni u ye ɲɛfɔli kɛ ka yira k'a fɔ ko taji mobiliba 1400 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko olu de sɔrɔla k'a ladon an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni
utukalo tile 15 wagatiw fo kana se sisan ma ni o kɛra sababu ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw kɛn bɛ ka lafiya ale ni basigi ka o sɔrɔ sisan nɔ tajiko la an ka jamana kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko o wagati kelen na ko hali bi ko fɛn min kɔni ye bajangarakaw olu fɛ yen nɔ baara kɔni talen bɛ ka o bila sen ka walasa taji a ka se ka yen n'a sɔrɔ mɔgɔw ka se ka u ka tajiw sɔrɔ ka t'u ka taga ni ka segin baaraw ni ka olu ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔcogo la cogo min na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ka se ka an ka togodaw ni ka olu yakubaya togoya min na yiriwa kuntagalajan nasira o fɛ ka kɛ ni an ka sɛnɛko bunakun kan ye an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don sɛnɛ ale ni fɛn min kɔni ye bagan mara nasiraw olu ma ka yira k'a fɔ ka kɛ ni kunun ko alamisa ye ko olu yɛrɛ fɛnɛ ye darajɛ kɛ daraja min kɔnɔna na ni office du Niger ye o ɲɛmaaba ni o ye PDG ye Dɔnifa Sanba Bokari Tunkara ka yira k'a fɔ ko ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ baarasira min bɛ an fɛ ni an ko o ma ko pôle de développement agro industriel la ka yira k'a fɔ ko o ye baarasira ye min bɛ na fɛn min kɔni ye fɛn caman dilanni ka o ta ka o bila sen kan ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye plateforme na ni o ye bɔlɔlɔ sira baara dɔw ye o naani ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni an ko o ma ko 4 plateforme agro industriel ni o bɛna ta ka kɛ ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ fo ka taa se Masina Kolongo ale ni Bɛwani ma o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛɛ la walasa hali bi ka dafali sira ta ka o kɛ fɛn min kɔni ye centre d'agrégation 12 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa se fɛn min kɔni ye centre 30 ni an ko o ma ko 30 centre de conditionnement walasa ka se ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka sɛnɛko ni baloko nasiraw fɛ olu ka se ka sɔrɔ cogoya min na o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. An bɛ dɔgɔkun kuncɛla ka an ka fɛn min kɔni ye hakilina ta ka taa fɛn min kɔni wagati ko ni a nasiraw an ma ɲina o kɔ ka kɛ ni Mali météo maaw ka kumakanw ye u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛɲinini kɛ u ye a yira k'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sini ni o bɛ bɛn sibiri ma Bamakɔ Buguni fo ka taa se Sikaso ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye oragew ye ni o bɛ kɛ kabasenw ye ko olu kɔni bolodalen don k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye funteni negere ni o ye température ye ko k'a ta sɔgɔmada fɛ yan fan ninnu fɛ ko o bɛ taa i yɛrɛ sɔrɔ 22 degré la fo ka taa se tile tɔw kɔnɔna na 29 ko o de bɛna sɔrɔ ka o kɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛ ni aw ka bi bamanankan kunnafoniyaw ye an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen to an na ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma kunnafoniya wɛrɛw ka olu ta ni ka u walawala to dun kan jɛlen na ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ye aw